Awni yang ma bi amena gatoni deke nan fe malamba wele ko gatoni mado ba fama ko amisgul mado ba fama ko croquette aywa amena kukula madike bi nasrole aboni ni tay aboni anga bara damne au bismillah ni anga kokoni na fonde yetando koma oyre nya bala chuga mina ni farni kare de taleno en fait na misiga fo 250 grammes Chefan dingili, koko temi ver nye fila bonyango abe komi na fo 200 gram. Koko kena be se ka kala nga, neta yinyi koko jalai. Nono mugu temi ver nye kilinikla abe komi na fo 130 gram. Sukaro temi ver nye kilin 80 gram. Levure chimique kuer fitini nye kilin, ani koko fitini nindron oba ni nkoko ya. Bara nyena, ama nga farni tente. Farni manana ke chugo chugo ka nga tente dede. Farni tentene nyuma ambi kefe nunu beta ka ke farni na. Koma oyre mina e chuga mina sukri vani faraka. Ibe sukri vani ko inke ka be ire sagoma. O kofe ambi soro ka nyami ni dabo nywana sa. Wasa aka kulukulu nywana kanye. Anga kefon duna nywana kanye herede amina chefan chala sisan. Kasoro ka jiko nyenyeni. Amena ji kar de ke ka lami. Kloblenga na me se ka fo 250 ml. Anta be kala ɲɔgɔn fɛ dɛ. An b'a kala dɔɔni dɔɔni wasa a ka nata ndato ɲɔgɔn kan. Kama yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na an b'an ka ji laban kala sisan an ka dɔn k'a fɔ ko sukaro kɛlen don a la. Sukaro be yele ni sukaro yelela la a be bari ɲɔgɔn na ka ɲɛ. N'a sɔrɔla i ka koko tɛ koko jala in ko koko kɛnɛ de don i b'a san ka fara wɔrɔ ka bɔ a la ka sɔrɔ k'a sin n'a y'i ja i bɛ se k'a farafinman to a la yɛrɛ baasi tɛ i yɛrɛ b'a lajɛ dɔrɔn min bɛ bɛn i sago ma n'o de don an ye ji hakɛ min k'a la i tɛ ji caya k'o bɛɛ bɔ dɛ i bɛ ji dɔgɔya ka tɛmɛ o kan sabula ji dɔ bɛ koko yɛrɛ la o komi an ɲɛ b'a la cogoya min na an y'a don ɲɔgɔn na fo k'a magaya i b'a don ɲɔgɔn na ka taa fɛ i yɛrɛ b'a ye sukaro in bɛ yela la o de y'a to i t'i girin ka ji baden k'a la dɛ sabula sukaro fana de bɛ yele an b'a datugu sisan k'a to yen nɔ a k'a lafiya miniti 30 bɔɲango ka se hali ɛri 1 bɔɲango ma i yɛrɛ b'a lajɛ min bɛ bɛn i yɛrɛ sago ma miniti 30 bɔɲango selen filɛ nin ye an b'a ta sisan k'a don ɲɔgɔn na dɔɔni ka sɔrɔ k'a pɛtɛli dabɔ sa komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la jala cogoya min na dɔɔni a bɛ wɔsi dɔɔni o de y'a to an b'a don ɲɔgɔn na ka ɲɛ n bɛ segin a kan tuguni i ka n'a ji caya dɛ sabula sukaro min kɛlen don a la sukaro fana ji bɛ bɔ an bɛ farini mugu dɔɔni furufuru an ka plateau sanfɛla la komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la nin ka girin kosɛbɛ an b'a tilan 2 ye ka sɔrɔ k'a baara tɔ kɛ sa an b'a tilan 2 ye tan cogoya in na i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la jala cogoya min na ka sɔrɔ k'a pɛtɛli dabɔ an b'an bɔ fanga de dɛrɛ a sanfɛla la fulaw tɛ se baara kolo gɛlɛ la a b'a da aw ka denw ma dɔrɔn n'o ye bɔgɔ ye komi aw ɲɛ b'a la cogoya min na n b'a kɔrɔta k'a yira aw la aw yɛrɛ ɲɛ b'a la a bu man giri wa a pɛtɛlen tɛ kosɛbɛ fana bu dɔɔni b'a la n'i ɲɛ ka keku i b'a faamuya an bɛna bidɔni de ta sisan k'a koli n'o ye an ka bidɔni kolen jɛlen pasi k'a ji bɛɛ bɔ a kɔnɔna na an bɛna o turuturu a sanfɛla la i n'a fɔ aw ɲɛ b'a la jala cogoya min na fo k'a ban da ye nin ye turu fɔlɔ ye turu filanan fana bɛ taa tuguni na nka n bɛn'o kɛ ja kɔfɛ baara ɲɛnen filɛ nin ye fa minnu ma koli an b'o ta ka bɔ a da la an bɛ sɔrɔ ka na yiranin dabɔ sisan nin yɔrɔ selen n'a kɛra k'a bɛ bari ɲɔgɔn na dɔɔni dɔrɔn i bɛ se ka farini mugu dɔɔni furufuru a sanfɛla la nka normalement a man ka bari ɲɔgɔn na an bɛ tulu k'an ka pɔli kɔnɔna na ni pɔli kalayara dɔɔni dɔrɔn ko tulu kalayara dɔɔni dɔrɔn an bɛ sin k'a kala ten dɔ a tɛ tulu foyi de min n'a sɔrɔ i ka farini ye farini ɲuman ye a tɛ tulu foyi de min sabula nɔnɔmugu kɛlen don a la nɔnɔmugu in de b'a to danbɛ kari tulu min ko la charbon mugana yɛrɛ kan ka se ka nin baara kɛ yɛrɛ a bɛ se ka kɛ o bɛ caya ma dɔɔni yɛrɛ i b'i hakili sigi a ko da la yɛrɛ de wasa tasuma ka na caya kɔrɔ sabula komi aw yɛrɛ y'a ye jala cogoya min na ne tora ka dɔɔni bɔ n ka tasuma na i b'a bila feedu yɛrɛ de la wasa a ka se ka yira fɛrɛ ma wa a couleur fana bɛ kɛ yapaden ye an bɛ to k'a lama tan cogoya in na wasa a fanda 4 bɛɛ lajɛlen ka se ka tulu in sɔrɔ
n'a kɛra dɔrɔn k'i ka pɔli kalayara kosɛbɛ ke e yɛrɛ ɲɛ b'a la k'a kalayara k'a bɛ sɔn ka sisi koyi i b'i ka pɔli jigi ka bɔ ta sanfɛla la a tɛ foyi den kelen k'a la komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na couleur ye bilenni dabɔ sa de a bɛ se sisan komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la an b'a bɔ tan cogoya in na nin y'a sele de n'i y'a tɛmɛ nin kan dɔrɔn a ɲɛ bɛ dibi ka tɛmɛ nin kan i b'a dan nin cogoya in na o la n'a bɔra ko fiɲɛ y'a fili a ɲɛ tɔ bɛ ɲɛ ka taa fɛ nka n'a tɛmɛna nin na dɔɔni dɔrɔn a ɲɛ bɛ bilen kosɛbɛ n'o de ka di i bɛ se ka kɛ ten nka nin fasugu ninnu de ka di maaw ɲɛkisɛ ye kosɛbɛ komi i yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na nkalon tɛ dɛ n bɛ den kelen ta sisan k'o ni in tigɛ k'o ni in bisi bisi ne nin maanaw k'a dɔn k'a fɔ k'a magayara yɛrɛ de i bɛ se k'a mara mana dɔ kɔnɔna na walima buteli dɔ kɔnɔna na a bɛ waati kɛ bun adamaden bolo yɛrɛ de a bɛ se ka hali semaine kelen bɔɲɔgɔnko kɛ a tɛ tiɲɛ wa a dundala ka di n'o bɛɛ ye denmisɛn fara maakɔrɔba kan. Ni video in jara aw ye a y'a cari ka taa aw fɛ maaw kun k'aw ni hɛrɛ bɛn ala k'an si jɔ ka don wɛrɛ ma kɔnɔ.